Kemasina TV Bamananga kunnafoni wagatiw sera. Kemasina TV Bamananga kunnafoni o bɛna lase aw ma an balimakɛ Abilaye Kulibali fɛ Radio Oxygène na. Kemasina TV ka aw kunnafoni bɔlɔlɔ sira kan k'aw to fɔ aw sigiyɔrɔ la. Ola an bɛ foli di an ka partenaires ma n'o ye MKCG Mamadou Karabenta Tora Mmadou commerçant général Kemasina fɔ min ye malosi ɲuman ka taa se binfaganaw tumufagalaw sɛnɛkɛ mansiw malo wɔrɔ mansiw jisama mansiw nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ fɔ ka taa se an ka katakataniw ma sojɔlaw ɲinɛma kɔ aw kɔ siman ka taa se sojɔnɛgɛw ma so baarakɛminɛ bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ fɔ ka taa se angɛrɛ ma angɛrɛ mun ne cɛkafili ti a ban nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ MKCG o de kan ka bɛn bi kunnafoni lasituma bɛ bi ye juma ye lahɔrɔma donba ye bi ye juma ye bato kɛdɔ ye juma ye bato fɛn min kan fɛ a b'a la ye mɛ b'a ye masaramani ala k'an ka bato kelen bɛɛ lajɛlen minɛ bi juma o bɛnnen bɛ nazarasan kalo 12 na desanburu kalo don bi y'o tile 13 ye ka bɛn 2024 san ma farafinkalo min n'o ye lasiri laban ye bi y'o tile 11 ye jate la san kalo 6 don hijira san 1446 san dugawu de bi kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ ka wala de k'a fɔ kunungo yirimajɔ sugu kɔnɔna na musolakaw farala ɲɔgɔn kan kɛrɛnnen na yirimajɔ sugu kɔgɔ min y'a sɔrɔ kolen bɛ bi ka se ka sugu munumunu k'a yɛrɛ ka fɔ ko gɛlɛya dɔw b'u ka o ko hukumu kɔnɔna na n'o kɔfɛ bamani maaw minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu bɛna ka se ka na jateminɛw kɛ k'u kɛlen bɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin olu ma yɔrɔ caman na o k'o kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana lakanabaa k'u bɛ ka wulikajɔ kɔni ka se ka barika bonya an bɛ don min ko bi sanko dɔgɔfɛrɛn ye tɛmɛnen in na fo ka n'a bila kunungo alamusa la ɲɔnɔ ale yɔrɔw la ka daminɛ Ndobugu ale fanfɛla la ka na Mamari Sibiri yɔrɔw la k'u ye wulikajɔba dɔw kɛ ye ka se ka dangari walajugu kɛbaaw la k'o kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ faraɲɔgɔnba dɔ n'i y'a sɔrɔ o sigilen bɛ sen kan bunadamadenw ka hakɛ o bɛ se ka lasabati cogo min na o ye sigiba dɔ kun y'an ka jamana kɔnɔ na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛ ka kunnafoni kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛ bɛna fara la sabula ka denkɛ Abilaye Kulibali ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ kala ka fɔ an ka jamana lakanabaaw ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na Ndobugu ka tɛmɛ ka taa Mamari Sibiri ka na yɔrɔ min y'a sɔrɔ kumla ye olu yɔrɔw kɔni an ka jamana lakanabaaw n'u dɛmɛbaaw k'u kɔni donna o yɔrɔw la kabini dɛnɛn don ka sasaliw kɔni ka se k'olu sigi sen kan k'o de sen fɛ ko wulikajɔba kɛr'u fɛ ka dangari walajugu kɛba ninnu k'u ka minɛ dɔw ni ka taa se ka dɔ ka fɔ u yɛrɛ bolola fɛnw kunnafoni na k'u tun kɛlen bɛ ka suma minnu bɛ yen ne ka se k'u daraki maaw la sigidalamaw la wajibi bilen la ko an ka lakanabaaw tɛgɛ dara camanba kan ne ka segin n'u ye k'a wulikajɔ kɔni sigidalama dɔw ka fɔ la k'a tulo tuma tigɛ dɛ ka jɛsi walajugu kɛba ninnu ma ko dangariliw caman b'a la wa k'a wulikajɔ sen fɛ ko an ka lakanabaaw kɔni k'u ye minɛ dɔw yɛrɛ sɔrɔ walajugu kɛba ninnu ka hukumu kɔnɔna na ko nin min kɛlen filɛ sigidalamaw ka fɔ la ko nin nisɔndiyakoba de ne ni ɲɔgɔnnaw bɛ to ka kɛ ka caya k'i ka dɔn ko basigi kɔni mɔgɔ min b'o la n'o bɛ ka ɲini bi k'i ka dɔn k'o bɛ sabati an bɛ dugawu kɛ an ka lakanabaaw ye nin wulikajɔ min kɛ ala ka nin ɲɔgɔnna caya u bɛ fɛɛrɛ fɛn fɛn sigi sen kan bi n'a bɛ lajɛ tɛ dɔ dɛ jamana in ka ɲɛtaa jamana in lakana yarabi ala k'u fanga se n'an bɔra ye yirimajɔkaw fɛ wulikajɔba dɔ o kɛra yirimajɔ sugu muso minnu bɛ yen n'olu sigilen bɛ ka dɔn fɔ siradafɛlaw fɛ olu ye wele bila kunnafonilaw ma kunungo k'a yɛrɛ ka fɔ ko gɛlɛya b'olu kan o gɛlɛya tɛ dɔ ye dɛ ko sugu waati min ka dɔn ka fɔ a bɛna koli ko saraba k'olu la ko kɔnɔna wa k'o yɛrɛ la k'a nana kɛ waati min na k'a ma k'olu bolo baasi ye dɛ kɔgɔ min bɛ yen n'a kɛra ka sugu koli ko kɔgɔ kɔni k'a jɛngɛnna maa si t'olu ye kɛnɛda la bilen olu kun hakili la k'a bɛna kɛ gɛrɛsi de ye n'i y'a sɔrɔ o ye nɛgɛ sinsan ye k'o kɛ o la i b'a sɔrɔ i b'i ye i tɛ se ka kunna ta nka maaw b'i ye ka don ŋɔni nɔfɛ ko nka ko kɔgɔ in kɔni k'a kɛlen bɛ sɔrɔ ne ka gɛlɛya s'olu ma telimanibolalaw fana olu tun b'a kɛnɛ kan ka taa bila sanni feere kɛbaa caman bɛ yen ani magasantigi minnu olu y'a yira k'a ko kɔgɔ in kɔni k'a donna olu ni kiliyanw cɛ ko maa si tɛ olu ye bilen ne ka don o n'a tabalen kɔrɔ k'u b'a la ka hakɛw sara u ye wulikajɔw kɛ ka kunnafonilaw wele a kɛnɛ kan min y'a ko ɲɛmaa ye ale yɛrɛ kuma min fɔ a kɛnɛ kan o filɛ ne ye madamu Jara Fatumata Fɔnba ye a bɛ fɔ ma ko dagatigi Batuma an bɛ yirimajɔ sugu gitɔrɔnda de la degun de b'a an kan o de y'a to an sera aw ma ka na an ka degun ɲɛfɔ aw ye kɔgɔ de jɔra an da la an tun bɛ fɛ a ka kɛ giriyazi ye an da la kɔgɔ jɛnyana kojugu nafɛntigi wɛrɛw bɛ na ka bɔ quartier wɛrɛw la ka na bɔrɔw fɛnsɛ gitɔrɔnda la ka feere kɛ yen mɔgɔ tɛ don anw ka sanni kɛ hali n'a sɔrɔ sisan nɔ ko min bɛ na ka na sanni kɛ bamani 3 mɔgɔw bɛ na ka na o doni ta n'i ma 7,000 sara i ka moto kunkɔrɔ diɲɛna a tɛ di kɔgɔ jɔli la u ma fɛn fɔ anw ye mairie fɛnɛ ma an wele ka fɛn fɔ a ye dugutigi fɛnɛ ma an wele ka fɛn fɔ an ɲɛna anw fɛnɛ m'u ɲininka sugu min bɛ yen ko mɔgɔw bɔnnen bɛ gitɔrɔnda la n'i y'a mɛn mɔgɔw bɛ bɔ sugu place ye kulubilenni ye u y'a feere dugutigi yɛrɛ original an ye siɲɛ 12 de k'o fɛ sigiyɔrɔ ka di an ma degun b'an kan ko korila sanni tɛ ka kɛ an bɛ tɔrɔkɔ min na an kɔni b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ
u ka kogo in kari ka bɔ an dala ka nɛgɛ kala sannikɛlaw bɛ se ka an ye kogo kɔfɛ cogo min na ka an ka sanni kɛ minnu fana bɛ sigi gitɔrɔn kɛrɛda fɛ na anw ɲɛ bolo se ka na bɔrɔ da anw ɲɛ fɛ sugu ye foroba ye sigiyɔrɔ tɛ minnu bolo olu bɛ na de k'u sigi n'u ka doni ye ni bamani 3 kun bɔra dɔrɔn u b'a ta ka boli n'a ye an ka minɛnw se ka taga bolo an fana tilan tuguni ka taa an ka audience don gouverneur la o ka ca bi kalo 1 ye hali bi an ma se ka wele samiya ɲɛkɔrɔla la o y'a sɔrɔ gouverneur ye ci bila ka na an taara o la dugutigi ka premier conseil deuxième ani troisième olu ni ne ni ka dangaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ gouverneur fɛ yen a ko de ko anw ye dunanw ye gitɔrɔnda la ko anw bɛ yɔrɔ fura ka ka taa ɲaman fili kɔ kɔnɔ ko fɔ ji donna ko sugu bɛ yen ko place min bɛ sugu kɔnɔ k'o bɛ hectare 1 bɔ ko dunanw banna ka taa k'olu musow de b'o kɔnɔ gouverneur ko Seru ko dugutigi kuma t'i da ko maliyɛn bɛɛ ye fa kelen ba kelen ye tant que a bɔ aw kunna ko ninnu ye dunanw ye ko yala sugu min filɛ ko ye jamana ka di ye ko ayi ko ye famille 5 ka yɔrɔ de ye ko jamana ye yɔrɔ min dun ko sow jɔlen b'o la k'olu m'o feere gouverneur fana y'i kanto o la ko mɔgɔw bɛ se ka taa du 75 jɔ yɔrɔ kɔnɔ cogo di ko an bɛ baara la ka na dɔɔni k'a fɔ k'i ni ne ye école kɛ ko ne t'o la dɛ ne bɛ jamana ye n bɛ gouverneur fo yɔrɔ la bilayi a ye kuma fɔ tan balo ɲinina na n'i ye nin kogo fasugu jɔ komi kasobonba anw kɛra bugan de y'u bolo ne kɔni bɛ min fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ye Asimu nali jara Mali muso bɛɛ ye mais bamani 3 mɔgɔw bu u bɛ ka Asimu ka fanga la gosi fantan tun se ka Mali tiɲɛ fɔ n'i ma problème sɔrɔ hali anw filɛ bi ka kuma nin ye baara sɔrɔlen anw ni yirimajɔkaw de cɛ u bɛɛ de da bɛ file kelen na wa salen bi sara yan 10 salen de bɛna gitɔrɔnda la yan tile ne yɛrɛ dabali banna n'a sɔrɔ yirimajɔ de y'a dama république y'a danna kogo ka ci ka bɔ anw da la ni bamani 3 mɔgɔw ma minɛn sɔrɔ hali o don mobilida in falen tɛmɛna ni wali nɛgɛsow ni fɛnw ye f'u ye tigɛra fɔ k'olu ye minɛn sɔrɔ ko ninnu ma minɛn sɔrɔ u sɔrɔla ka na don anw kan ne fana wulila kan jɔ la ko anw tɛ don ka kɛ misi ye ka kɛ wɛrɛ kɔnɔ k'a bɛ tila ka na wɛrɛ kɔnɔ tuguni ka tila ka na an dekun n k'o kɔni tɛ kɛ fan su nin yɔrɔ ta min filɛ kɔgɔ diɲɛkulu o bɛ fɛ ka na yɔrɔ suma k'a feere anw ma u nana k'u b'o suma mètre 1 o ye jeunesse ye 3,3 dugutigi y'u wele min kɛ jeunesse wele k'o ɲininka o fana ye yɔrɔtigi wele tɔli korilen filɛ k'a ka kori fɔ piéton walasa muso kana sigi a la vie taara fɔ u ka jeunesse mɔgɔ tɔw ye ko anw y'o olu ci baara la ko anw ma essence sɔngɔ d'u ma Maru Traoré nana ka na ne ɲininka ko dugutigi y'ale ci ka na n'o ko bon u ka an n'u sigi kɛnɛ kelen kan anw ye 15 de d'u ma u ka essence sɔngɔ ye an ka ci ma se ka ɲɛnabɔ 10 de dir'u ma jɔgɔrɔmɛkɛ ye tɔli min melenge fɔ gitɔrɔnda o tɔli ka walangani 2 mètres ye pour que mɔgɔw bɛ sigi bamani 3 mɔgɔw kana ta a bɛ se ka ne ni bamani 3 mɔgɔw n'u sigi kɛnɛ kelen kan tiga wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ o fara ka taa bilayi yirimajɔ tiɲɛ ti fɔ o bɛ min sɛbɛn ka ci aw journalistes ma tiɲɛ kelen ta a la a bɛ se ka tableau kɛ diɲɛ b'an ye cogo min na an ka sigi ka question poser an kun fantan de tɛ jo sɔrɔ ɲɔnɔ anw gitɔrɔndala musow sɛgɛnnen don yan dɛ mpɔnna yɔrɔ mɔgɔ 1000 sigilen bɛ jeunesse y'u lasigi ka wari de minɛ u bolo wa samedi u tun bɛ wari sara dɔ farala wari ka don min na u ye kɛlɛ kɛ u taara convocation tigɛ polosiw ma jo di jeunesse mɔgɔw ma an bɛ muso 1000 bɔ kogo korilen bɛ minnu da la ɲanibagatɔ dama de bi yan ne yɛrɛ ka dangan filanan kogo ko in jigilatigɛ y'a faga k'a fɔ gouverneur an ma jigi ale la mais hali bi Asimu filɛ nin ye maliyɛn bɛɛ b'a fɛ mais fɛn min bɛna k'a ka fanga tiɲɛyɔrɔ o ye bamani 3 ye dɛ bamani 3 bɛ Bamakɔ bɛɛ ka fantanw bolo fɛn de taraki ka taa n'a ye n'i dun ye fantan ɲani bilahi a kɛ bɛ sanfɛ a bɛ dugu ma bamani 3 bɛ baara min kɛ u ka fantanw ka fɛn minɛ u k'a dabila yirimajɔ kelen tɛ dɛ Bamakɔ fan o fan Mali ye fantan jamana de ye mɔgɔ 100 o 100 mɔgɔ 10 de ye baarakɛla ye tɔ 90 si tɛ baara la an b'a dɔn k'a fɔ ni tun ye yirimajɔ kɛrɛnnen na musolakɛ minnu bɛ kɛrɛnnenya sɔrɔ n'olu filɛ sirada la n'a yiralen b'u fɛ k'a fɔ ko kogo kɔni ko la olu ni u ka sanni kɛbaaw ni ɲɔgɔn cɛ ni tun y'a ɲɛma kan ye a kɛnɛ kan maa caman bɛ yen minnu ka sira di kunnafonilaw ka kuma bara la an k'olu lamɛn. Kiyatu Tarawele n bɛ feere kɛ yirimajɔ sugu la a k'a lase Mali président ma an ye femme battantes de an bɛ bɔ so depuis sɔgɔma 5 heures ka na an da yirimɛ de ɲini ko ma kɛ problème ye an yɛrɛ tun y'a miiri ko u bɛna nɛgɛ de kɛ gitɔrɔnda la aw yɛrɛ ɲɛ bɛ espace la feerekɛyɔrɔ t'an bolo an dun ye dayirimɛ ɲininaw de cɛsabatɔ musow b'an na kogo in janya a bɛ ka k'an ma degun yɛrɛ de. Ne tɔgɔ Araki Diko ka bɔ Yirimajɔ na Madame Traoré degun min b'an ka Yirimajɔ na o de ye kogo ko ye
degun yɛrɛ belebeleba ye min ye n'i ka 1000 fɛn minɛ na n'i taara Bamani 3 mɔgɔw fɛ u bɛ 3000 de f'i ɲɛna 1000 fɛn n'a fɔra k'e ka 3000 sara o la e b'o sara se foyi t'anw ye an bɛɛ lajɛlen ye maliyɛn ye u ka ɲa an ma Ala kama. Ne tɔgɔ Amadu Kulubali ka bɔ Yirimajɔ. Teliman bolo représentant ye nin ye quoi. Bamani mɔgɔw ka ko kɛlen bɛ k'an tɛmɛ danga toro. An mana jɔ ala an bɛ client ka minɛn ta dɔrɔn u bɛ n'i ka moto minɛ. N'u y'a minɛ ka taa n'a ye ka don mobili kɔnɔ dɔrɔn 3000 dɔrɔmɛ tɛ bɔ a la. Kalo tɛmɛnen yɛrɛ ne ka moto minɛ ka taga 3000 n'a y'a sɔrɔ ne ka so sara de bɛ n bolo. Ne y'o de d'u ma halisa so sara juru filɛ ne la. Yirimajɔ suguda la i tɛ se ka jɔ yɛrɛ k'i bɛ client ka minɛn ta. Don o don gɛnni yɛrɛ de kɛlen don ka gɛlɛya la sa, hali an tɛ client sɔrɔ. N'a fɔra anw bolo bɛ telimani boli in de la pour que an kana suyɛnni kɛ. O kɛlen b'an bolo ko an tɛ se ka jɔ k'an bɛ mɔgɔ ta yɛrɛ. A ko kɛlen bɛ degun yɛrɛ yɛrɛ de. Aw k'a lajɛ n'o tɛ an fantanw tɔɔrɔ la dɛ. U b'a k'an ka kalan kɛ, an bɛ kalan kɛ, an bɛ tila an tɛ baara sɔrɔ, an bɛ k'an débrouiller k'an bɔ la, an kana se ka suyɛnni kɛ. U b'an tɔɲɔ fana, u b'a jateminɛ. Mariam Traoré, ne bɛ feere kɛ Yirimajɔ suguda la goudron da la. Gɛlɛya min b'anw kan, an bɛ san bɔ ani Bamani 3 mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na. U bɛ na u b'an ka parasol cɛ, u b'an ka tamati segu ta, u b'an ka subɔrɔ ta, u bɛ taa n'a ye. An bɛ taa wari sara k'an ka minɛn minɛ u bolo. U tɛ reçu d'an ma wari ninnu na. Ne yɛrɛ ka parasol de la ka tunun bolo. U y'a ta ka taa n'a ye, n ye bolimafɛn ta ka taa u kɔ. Taara sɔrɔ parasol tɛ yen tuguni. U ma foyi sɔrɔ ka fɔ ɲɛna, o kɛra o bannen. An tora o de kɔnɔna la. Donc u nana ka na kogo jɔ an da la. Sannikɛla yɛrɛ tɛ don ka na sanni k'an kunna. An bɛ taxi sara don o don an b'a sara. Tiɲɛ yɛrɛ la kɔni an kɔni bɛ min fɔ an ye malidenw de ye. An bɛ ka halala de ɲini, an tɛ ka haramu ɲini. Donc u ka sabali, u k'a lajɛ. Anw ye fantanw de ye. Se tɛ mɔgɔ min ye n'i nana tɔɲɔ don o don. Hakɛ kɔni a mɛnna cogo o cogo la, a bɛ bɔ don dɔ la. An kɔni bɛ min fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye, u ka Bamani 3 mɔgɔw k'o lajɛ. An b'an ka jamana a ɲɛmɔgɔ fɛ, a k'a lajɛ ni ɲɛ min don o ɲɛ ka se ka ɲini a ko la. Ne tɔgɔ ko Bɔlɔ Tarawele, ne bɛ Yirimajɔ sugu la yan. Bamani 3 mɔgɔw y'an tɔɔrɔ fo ka dama tɛmɛ. A b'a fɔ Asumu ye n'a sera k'a mɛn, n'a ma hinɛ fantanw na. Gɛlɛya gɛlɛya Mali kan bi, fantanya gɛlɛya Mali kan. N'i ye fantan tɔɲɔ, a tɛ hɛrɛ k'e diɲɛ na. Ne yɛrɛ ka minɛn minɛna, n taara mairie bara. Makɛ de sigi bɛ wo kɔnɔ ko gundo soni. O de bɛ wari mugu minɛ. N'a ye min fɔ, o tɛ bɔ yen. A kɛmɛ k'a daminɛ kɛ. Wa Bamani 3 mɔgɔw b'an da la. U y'an tɔɲɔ. A y'a fɔ Asumu ye n'a ko ka jamana ka taa ɲɛ. A ka hinɛ fantanw na. Parce que hakɛ man ɲi. An bɛ yɔrɔ min na bi an tɔɔrɔlen don. An denw tɛ baara la. Temani min bɔra k'an b'o d'u ma. N'u y'o minɛ 3000. A tɔgɔ Bubakari Ɲafo ka bɔ Yirimajɔ. Gɛlɛyaw m'an ka sugu la yan nɔ bi. O ye koko ko nin ye. Anw bɛ magasinw de kɔnɔ. An bɛ impôt sara. An bɛ mairie sara. An b'o bɛɛ lajɛlen kɛ. Ni koko nana ko la, an ka marché bɛɛ lajɛlen jɔlen don. Koko koli an da la, an bɛ taa fa jumɛn? Magasintigiw fana ka kalo sara tɛ se ka retardé. N'an ko an dɔrɔnlen da bi an ye nkalon tigɛ. An kɔni bɛ mun fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye k'u sabali, u k'u kɔfilɛ an na. Ni tun ye maa dɔw kan ye kɛnɛ in kan faraɲɔgɔn in senfɛ minnu bɛ n'i y'a sira n'u y'u ka dusumakasa yira ka fɛn min fɔ ni Ala sɔnna ma kunnafoni nataw la Yirimajɔ a marabaw mairilaka minnu bɛ yen fo ka taa bila kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamani maaw la ni Ala sɔnna ma u yɛrɛ ka jaabi n'olu sɔrɔla olu na di aw ma. An bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn bɛn ni kelenya ye sigi kɔnɔna na yarabi Ala k'o sabati. N'an bɔra yen kɛnɛba dɔ sigira o kɛnɛba n'o bɛ segin an ka jamana kɔnɔ n'o tɛ dɔ ye dɛ ka wulikɛjɔw kɛ bunadamadenya hakɛ ko ka se ka hakɛ o ni ka se k'olu lasabati. O kɛnɛ kan an ka minisiri bɛ yen nɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ kiriko ni bunadamadenya yɛrɛ jo sariya ma Mahamadu Kasoge kɛnɛ in kan ale ye kuma min fɔ kɛnɛ in kun na o filɛ. Adamadenya hakɛw fɛɛrɛw de talen don jamana kɔnɔ pour que u ka se ka yiriwa u ka se ka sabati bɛɛ ka se k'i ka hakɛ sɔrɔ. O hakɛw n'i y'a lajɛ kɛnɛya b'a la logement b'a la éducation ka taa école la o b'a la ka dumuni sɔrɔ k'a dun o b'a la ka voter kɛ o b'a la ka taa ka sigi o b'a la k'i fɛla fɔ o b'a la ka kɛ association na ni mɔgɔw ye o b'a la i ka environnement saniya sɔrɔ o b'a la donc n'i y'a lajɛ droit ka ca mais o droit a sabatiba ye État de État olu de bɛ décision ta ka wari ɲini pour que ka condition créer mɔgɔw ka se ka u ka hakɛw sɔrɔ. Ni tun ye ministre Mahamadu Kasoge ni tun y'ale kan ye kuma tɛ dɔ wɛrɛ ye ka se ka bunadamadenya hakɛw k'olu sabati kɛnɛ sigi kun don an bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana ma. N'an bɔra ye jɛkulu bɛ yen nɔ wele ko ONG Taliki olu ye fara ɲɔgɔn kɛ ni ka se ka taa dɛmɛ di sirakɔrɔkaw dɔw ma. O dɛmɛ tɛ dɔ wɛrɛ dɛ maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'olu kɔni corolen bɛ ni gɛlɛya kɛra sababu ye ni ka se ka gɛlɛya s'u ma ka se ka taa dɛmɛ ɲɔgɔn ta ni ka ɲɛsin olu ma. A kɛnɛ kan association in tɔgɔ la min kɛra Madame Mama Wɛlɛtɔ Najima ale kuma min fɔ a kɛnɛ kan o filɛ. Malo de bɛna di ma bɔra Senu dɔ bɔra Kati dɔ bɔra Sirakɔrɔ
donc olu bɛɛ mun bɛ fan na basi kɔrɔla la yan nɔ a bɛ déplacé yan de an ka première activité ye Bamakɔ donc nin fɛnɛ nin tɛna kɛ laban ye parce que san kura jɔra an bɛna activité continuer bi an y'a kɛ sirakɔrɔ sini a bɛ se ka kɛ quartier wɛrɛ la a bɛ se ka kɛ fɛnɛ Mopti mɔgɔ ani Banɲagara mɔgɔ dɛmɛ bɛ se ka kɛ yɔrɔ min na an ka ONG yɛrɛ tɔgɔ ye dɛmɛ donc dɛmɛ bɛ yɔrɔ yɔrɔ an sen bɛ taa jɔ yen nɔ. An balolen ka fɔ ni tun ye Madame Mama Weleto Najim ni tun ale kan ye ONG wele o tɔgɔ la a kɛnɛ in kan minisiriso bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ dun ka fa baloko yɛrɛ la sabatili ma ale ka mɔgɔbɔ min tun bɛ kɛnɛ kan Redouane Aga Mohamed Ali ale yɛrɛ kuma min fɔ o filɛ. Mambora Gaou Kidal Menaka donc président de la transition général d'armée Assimi Goïta ko malien chi m'a bila de côté donc on a olu dɛmɛ à travers l'ONG Tadhilt olu de bɛ kɛ ni edimi olu bɛ ka olu bɛ la se quoi mɔgɔw ma donc u ye échantillon choisi mun bɛ yan olu bɛ après a tɔ bɛna kɛ quoi. An balolen ka fɔ ni tun ye minisiriso tɔgɔ la Redouane Aga Mohamed Ali ni tun ale kan ye a fɔra cogo min na maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ ni dɛmɛ dir'u ma dɛmɛ in k'a dɔn bi jamana in kɔnɔ na k'an bɛ ɲɔgɔn fɛ hakili ni taasira bɛɛ lajɛlen la ni gɛlɛya bɛ maa min kun kan i k'a dɔn k'i ni jamana bɛ ɲɔgɔn kalama o y'a kunbɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka ni hakililaw ni k'u caya n'an bɔra ye jɛkuluba dɔ n'i y'a sɔrɔ olu fana ka fara ɲɔgɔn tɛ dɔ ye dɛ musow ni musomaninw fɛɛrɛ jumɛn de kɛ ka denmisɛnninw ka hakɛw olu latɔgɔtɔli karagɛlɛwale minnu bɛ ta ka ɲɛsin denmisɛnninw ma ka fu siri olu dan na kɛnɛba dɔ sigira o ko kama o senfɛ mɔtikaw ka mɛri n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Isa Kansayi la nin baara min kɛra nisɔndiya jumɛn b'ale la ko kɔnɔna na an ka lamɛn. An y'a jateminɛ ka caya a mɛnna jamana in kɔnɔ binkani ka ca ka se jogojugu ma ka ɲɛsin musolakaw ma ani cɛw yɛrɛ ma donc kɔnɔna na n'o fɔra ko VBG donc an nan'o hakilina na ka na o hakilina kɛ ni coopération suisse ye ka fara an tɔɲɔgɔnw kan minnu b'a baara kelen na farafinna yan nɔ n'o ye Afrique de l'Ouest jamana dɔ ye lajɛ bɛ na nafa min se an ka sigida ma d'abord n'a ye moti fɔ bi dɔrɔn mɔgɔw bɛ ɲɛ b'a la o centre ye n'o ye Mali yɛrɛ camancɛ ye donc o kɔnɔna na gɛlɛya min bɛ yen bi ni guerre min bɛ yen bi guerre yɛrɛ bɛ laban nana cun centre la donc o kɛra ko ye min a gɛlɛya sera commune ma kosɛbɛ o de nana sababu ye ka se ka nin ko in yɛrɛ caya k'a warankata sigida kɔnɔ parce que binkani waleyaw bɛ kɛ yɔrɔ in na ɲɔgɔn fagaw b'a la donc kɔnɔna na mɔgɔ dama bɛna tɔɔrɔ n'o ye denmisɛnnin kunda ye n'o ye muso kunda ye o de la nin baara min bɛ ka kɛ sisan a bɛna nafaba ɲɛ commune ye. Ni tun Mopti maire ni tun ale kan ye kɛnɛ in sigili la ale tun bɛ kɛnɛ kan o kɔfɛ jɛkulu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu bɔra ka baara in sigi sen kan olu la Fatumata Samake ale y'o maa dɔ ye baara in kun ye mun ye ale yɛrɛ b'o ɲɛfɔ a ye an ka lamɛn. Bi an bɛ violence basée sur le genre de hokumu kɔnɔna la par exemple muso minnu violentelen don sisan o musow i bɛ taa sɔrɔ kuma ka gɛlɛ u ma k'a fɔ nin de kɛra n na dessin ninnu senfɛ a tigi bɛ se ka exprimer dessin na nin de kɛra n na donc n'i y'a ka dessin i bɛ se ka dessin interpréter k'a fɔ a tigi bɛ nin degun ni nin kɔlɔlɔ kɔnɔ. Ni tun ye Fatumata Samake ni tun ale kan ye faraɲɔgɔnkulu in tɔgɔ la u y'a kɛ ni ka se ka tamasire dɔw de yira n'o ye ja dɔw ye ka se ka yira min kɛr'i la n'a sɔrɔ aw maaw b'a kɛnɛ ka kɔlɔlɔtɔ u bɛ se ka o senfɛ hali n'a fɔli man di ye ka se k'i timinanja u fɛ ka sɔrɔ k'a yira maaw la k'a fɔ e ta kɛra nin cogo in na o y'a kunbɛ an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn gɛlɛya ye an ka jamana kɔnɔ Ala ka gɛlɛya ni ka kunbɔ an ka jamana kan n'an bɔra ye min ka dɔn minisirisow kɛrɛnkɛrɛnnena maa minnu bɛ n'olu ɲɛsinnen b'u ka waribɔkow ma u ka lafatali tɔn ka faraɲɔgɔnba dɔ kɛ faraɲɔgɔn in tɛ dɔ ye dɛ kalo min n'an bɔlen fila kɔnɔ u ye faraɲɔgɔn dɔ kɛ o faraɲɔgɔn kɔnɔ k'u ka hakɛ ɲiniw ni foli cibilana dɔw ta ka ɲɛsin u ka laɲini tɛmɛnen dɔw ma u tilala ka faraɲɔgɔn wɛrɛ kɛ o faraɲɔgɔn in k'a kɛ waleɲuman dɔn ye ka ɲɛsin u ka maa dɔw ma n'olu fatura ka se ka tasibila kɛ ka ɲɛsin olu ma maa dɔw fana bɛ n'i y'a sɔrɔ n'olu bɛ baara yɔrɔ la ɲɔgɔn fɛ k'o dɔ bɛ yen n'o ye baara wɛrɛ sɔrɔ ka tila ka folibilanata ni ka ɲɛsin u ma min y'a ko ɲɛmaa ye Isa Sinayogo faraɲɔgɔn ye k'u ko ye fɛn min an ka lamɛn. An nana an ye jama wele sɔgɔmada in na kun fila de tun b'an bolo fɔlɔ tun ye an ye lajɛrɛba min kɛ novembre kalo tile 27 tɛmɛnen an ye décision minnu tara o assemblée la k'aw da jama tulo kan ani ka foli lase jama ma o tɛmɛnen kɔfɛ ka jɔnjɔn di mɔgɔw ma a commencé par Adama Diallo ale ye an tɛmɛbagaba dɔ ye mais a taara service wɛrɛ la a bɛ balo la an ye foli la d'a ma ka d'a kan o kɔfɛ an ye jɔnjɔn di an baarakɛɲɔgɔn mɔgɔ 4 ma bi Ala y'olu miniji dɔgɔya olu y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ Ala y'u miniji dɔgɔya o mɔgɔ 4 o ye Isa Jala Jara ye o ye an ka secrétaire général ale tun bɛ sport la ani Sega Kone ale tun ye secrétaire général a bɛ nin DFM na ministère de l'éducation de base ani Mohamed Maïga ale fana tun bɛ ministère de l'éducation de base in na et a laban ye Adama Dunbiya ye ale tun bɛ ne yɛrɛ fɛ ministère des transports la an nana jɔnjɔn di olu ma bi.
ni tun ye Isa Sanayogo ni tun ale kan ye min ye waleɲuman dɔn ye ani boɲama segi ka se k'o kɛ o y'a kunba ye an bɛ dugawu kɛ Ala k'a kila ni ka yakubaya n'an bɔra ye Bamakɔ bi Bamakɔ y'i ka dɔn k'a fɔ jamana yɛrɛ ale fafankɔrɔla don nka n'a tabalilen kɔnɔ na Bamakɔ mara yɔrɔ na n'o ye commune 6 ye o ye kin belebele ye min jama ka ca ni Bamakɔ commune bɛɛ lajɛlen jama ye ani ka dɔn k'a fɔ yɔrɔ salenba minnu bɛ jamana kɔnɔ na a camanba fana bɛ yen minnu bɛ commune 6 kɔnɔ n'o dɔ ye 26 mars ye n'o dɔ ye ka dɔn k'a fɔ Tour de l'Afrique ye n'o dɔ ye ka dɔn kɛnɛyasoba min ye n'o ye hôpital Mali ye ka fara ɲɔgɔnna caman kan commune 6 yɛrɛ kɔnɔ na quartier joli don commune 6 yɛrɛ ye mun ye min ka maire ka dankan ye n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Tɛnɛmaga Kone ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Commune 6 quartier 10 de b'a kɔnɔ ani cité kelen n'u b'a fɔ o ma ko 1008 logement o bɛ Yirimajɔ de fɛ n'o tɛ quartier 10 de b'a kɔnɔ. Suguninko de ye quartier fɔlɔ an b'o daminɛ o la Maɲamugu Falajɛ Banangabugu Sokoroji Janegela Misabugu Senu Yirimajɔ ani Ɲamakɔrɔ donc o bɛɛ bɛ commune 6 quartier 10 ma k'a sɔrɔ ka Yirimajɔ logement sociaux fara kan mɛ o tɛ quartier ye u ko ko Suguninko ko kɔ dɔ de bɛ Suguninko u b'a sogo tun bɛna min ye donc u b'a yɔrɔ wele ko sogo min kɔ donsow tun bɛna sigi a da la u bɛ yɔrɔ in wele Suguninko donc Suguninko tɔgɔ sɔrɔlo de fɛ ko sogo min kɔ an ka commune ye kilomètre 90 ani kilomètre 4 superficie kilomètre carré la n'a 94 kilomètre carré n'i y'a lajɛ fana a dancɛw an ni dancɛ dɔ bɛ bɔ ba la n'o ye joliba ye o ye kɔrɔyanfan ye woroduguyanfan o dancɛ dɔ bɛ bɔ Kalabankɔrɔ Kɛɲɛka fana o ye Kalabankɔrɔ ye Tilebi o bɛ dancɛ bɔ commune 5 la mɔgɔ min bɛ commune 6 kɔnɔ a bɛ taa mɔgɔ 190 ni dɔ la bɛrɛ t'a jɛ million kɔnɔ n'i y'a lajɛ commune 6 bilama a ka bon a jama ka ca ni Bamakɔ kɔni commune bɛɛ jama ye donc n'i y'a lajɛ fana anw ka commune kɔnɔ i bɛ yɔrɔ caman sɔrɔ an fɛ yan yɔrɔ minnu ye yɔrɔbaw ye n'u bɛ se ka filɛli lanbɔ n b'o fɔlɔfɔlɔ min na o ye Tour d'Afrique ye Tour d'Afrique o b'anw de fɛ yan commune 6 kɔnɔ ani balontan yɔrɔba min bɛ Bamakɔ Mali la n'a ka bon ni balontan yɔrɔ bɛɛ n'u b'a fɔ a ma ko stade du 26 mars o b'anw fana ka commune kɔnɔ yan i bɛ taa hôpital ba min bɛ an fana fɛ yan n'o ye hôpital du Mali ye a ɲɔgɔn hôpital belebeleba fana tɛ Mali la o fana bɛ anw fɛ commune 6 kɔnɔ bon n'i taara sugu yanfan sugu dɔ b'an fɛ o b'a wele ko Bamakɔ Bamakɔ bɛ a fana ɲɔgɔn sugu belebeleba tɛ yen o bɛɛ bɛ commune 6 kɔnɔ o n'a ɲɔgɔnna caman n bɛ se ka minnu fɔ aw ye fɔlɔ commune 6 mairie bɛ commune 6 ka ɲɛtaa baaraw la don o don ka d'a kan anw bɛ baara min na don o don baara de don daminɛ saniya la parce que n'i y'a mɛn k'a fɔ mɔgɔw bɛ ɲɛbɔ yɔrɔ fɛ a ka sɔrɔ saniya baaraw bɛ yen o saniya baara bien que gɛlɛyaw bɛ yen mais an b'o saniya baaraw la don o don ni an bɛ sɔrɔ ɲini fana ni sɔrɔ kɛra ka se ka baara caman wɛrɛw boloda min bɛ taa ni commune denw ka nafa ye maintenant ne bɛ min fɔ k'a da o kan n b'a ɲini maliyɛn minnu bɛ kɔfɛ ani mɔgɔ wɛrɛ minnu bɛ kɔfɛ n'o ye hali maliyɛnw teriw ye n'u nana Bamakɔ u ka yaala commune 6 kɔnɔ u kana commune 6 visiter site historique yɛrɛ b'anw bara yan site dɔw b'an bara mɔgɔw ma a lakodɔn kosɛbɛ yɔrɔ dɔ b'an bara u b'a wele ko musokɔrɔ kuluni o bɛ anw fɛ yan mais apparemment a bɛ ko mɔgɔw t'a dɔn kosɛbɛ ni tun ye Tɛnɛmaga Kone ni tun y'ale kan ye maire ka danga don commune 6 kɛrɛnkɛrɛnnen na o mairie kɔnɔna na kuma tɛ dɛ commune 6 ye kin ye an b'a ladan k'a fɔ commune do commune bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni Bamakɔ ɲɛda yɔrɔ ɲuman caman bɛ yen n'olu b'a kɔnɔ na ka fara maa ba caman kan n'o dɔ ye Gima national Seydou C Milimo MCL fo ka taa bila Van Baxi olu bɛɛ lajɛlen n'u ɲɔgɔnna caman minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu sigilen bɛ ka dɔn k'a fɔ commune 6 ale kɔnɔna na commune 6 n'i y'a commune jateminɛ ko commune do commune bɛ yen n'i y'a sɔrɔ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na jama ka ca kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ ɲɛtaa o bɛ ka ɲini a ɲɛmaw fɛ cogo min na Ala k'o sabati n'an bɔra ye min ye ka sira kɛrɛw ka se k'olu bila sango mobili bolimafɛnw ka jɔli jamana ye hakilila min ta o ko kama o baaraw sigilen sen kan wulikajɔba kɛrɛ k'a fɔ min ye sira bolibaw yɛrɛ ye ka se ka t'u ɲɛda kɛnɛw kan u ka mɔgɔw ani baara minnu bɛ sen na u ka lafasalitɔnw wurani ka se k'o baaraw sigi sen kan kulun bɛ yen n'o bɛ wele ko association Bɛnkadi o ɲɛma Adama Kulubali ale ye kuma min fɔ a kɛnɛ kan u filɛ jateminɛw na an y'a caman ye mobili caman jɔlen don gudɔrɔnda la u yɛrɛ décrocheren don karasoro gansanw bilalen don dɔw ka mobiliw walakalen bɛ gudɔrɔnda la i b'a fɔ ko garage kɔnɔna bon an bɛ o ɲini an ka patron fɛ n'o ye mobilitigiw ye sabula chauffeur tɛ se ka o kɛ mobilitigiw ɲinɛ ma u ka se ka u hakili to o yɔrɔw fana na ni panne bɛ mobili la ou bien ni entretien b'a la u ka garage kɔnɔna dɔw ɲini ka jigin yen nɔ ni ka se ka taa o entretien kɛ a kɛcogo la pour que circulation fana bɛ se ka libérer cogoya min na kɔlɔlɔ min bɛ anw chauffeur kan siradala jɔ in na se de ti an ye sinon chauffeur si ka laɲini tɛ ni tun ye Adama Kulubali ni tun y'ale kan ye hokumu in kɔnɔna na min y'u ka faraɲɔgɔnkolo ɲɛma
chauffeur ka hukumu kɔnɛ na Yusuf Traoré ale yɛrɛ kuma min fɔ o filɛ. An ye kulekan bɔ depuis waati jan an ka faamaw yɔrɔ k'a fɔ mobili jɔyɔrɔ tɛ Bamakɔ kɔnɔna na. Ni ɲɛ bɛ nin ko ninnu bɛɛ la, ni ɲɛ bɛ mobili jɔli la nin cogo nin bɛɛ la, c'est parce que jɔyɔrɔ tɛ mobiliw bolo ka jɔ. Mobili bɛ taa doni jigin magasinw de kɔnɔ. N'u ye doni jigin yɔrɔ minnu na, sariyaw talen bɛ Bamakɔ mairie fɛ. Mobiliw boli waati de b'u la, mobili bɔ waati de b'u la, don waati de b'u la. Donc ne ye doni jigin yɔrɔ min na, n'o heure ma se, e bɛ yɔrɔ dɔ ɲini ka mobili jɔ pour que waati ka se, pour que e ka se ka wuli ka i kɛ taa yɔrɔ min na k'o yɔrɔ sɔrɔ. Donc o ye degun belebeleba ye vraiment, mais a tɛ ɲɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kɔ, a tɛ ɲɛ cɛsiri kɔ. Fana sɔn fana ka na mobili jɔ n'a doni ye ouvrage sanfɛ n'o ye an ka pont ni fossé daw ni fɛnw ye. Donc o de bɛna tiɲɛni belebele ye dugu kɔnɔna na. Ne tun ye Yusuf Traoré kan ye ka dɔ fɔ ɲa ye ka dɔ fɔ cɛlakaw ye. Baara in kɛra kɛcogo min na tiɲɛ don. Yɔrɔ ma yiri olu la nka u bɛ fɛn min fɔ u yɛrɛ baarakɛɲɔgɔnw ka fɛɛrɛ kɛ u ka jɛkulu tɔgɔ la ka se ka jɔyɔrɔ dɔw ɲini min bɛ n'i y'a sɔrɔ u kana kɛ yɔrɔ bɛ yɔrɔ ko na u kana jɔ ye k'a bɛ kɛ sababu ye ka se ka gɛlɛya se taa ni ka segin ma an bɛ dugawu kɛ Ala ka hakilila ye ni ka sabati n'an bɔra ye Orange olu ka bolo fara dɔ kɛra ni ka fara ɲɔgɔn dɔ ni ka sɔrɔ wulikajɔ baara kura dɔ ni k'o sigi sen kan baara in yɛrɛ a kun ye fɛn jumɛn de ye Cheikh Umaru Sumado ale y'a ɲɛfɔ kunnafonilaw ye an ka lamɛn. Orange Digital Center ye an ka sifinnaka minnu bɛ u ka cakɛda dayɛlɛ u yɛrɛ ye u y'o o don lasigi de kɛ k'a dugule ko Orange Day o la ka conférence ba kɛ k'a ɲɛfɔ gɛlɛya jumɛn bɛ startup kan. Startup ye mun ye an ka entreprise mangamaniw ye minnu ma u yɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ et puis opportunité jumɛn bɛ se ka k'u ye état bɛ se ka mun de k'u ye gɛlɛya jumɛn b'u kan et puis minnu ye formation kɛ parce que u bɛ formation kɛ minnu ye formation kɛra ka musaka d'u ma pour que u ka se k'u ka baara minnu ɲɛbilalen don o ka se ka nɔgɔya u bolo. Bon conférence minnu kɛra an ye information caman d'u ma ensuite an ye ladilikan caman di k'a fɔ jamana ka gɛlɛn donc kana u bali faso jɔ la parce que n'i ye cakɛ dayɛlɛ i yɛrɛ ye o kɔrɔ k'i ye fasoden ɲuman de parce que i bɛ l'impôt sara an ka jamana ye k'u bɔ a la fɛnɛ i bɛ baara i b'o di an ka sifinnakaw ma donc u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ mais a baara in dun man gɛlɛn a ma nɔgɔn a ma nɔgɔn donc mais cɛsiri de don o cɛsiri tɛ taa mun kɔ ni ladilikan tɛ an ye ladilikan caman de d'u ma pour que u yɛrɛ y'o faamu. Ne tun ye Cheikh Umaru Sumano ne tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na baara min n'a bilalen filɛ sen kan Ala ka kɛ nafasɔrɔsɔrɔda ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye an balima kerecɛnnakaw kerecɛnmusow olu ka fara ɲɔgɔn kan dɔn n'i y'a sɔrɔ baaraw sigira sen kan ka wulikajɔ ka jamana ko la jamana in basigi bɛ kɛ cogo di o tɛ ɲɛ n'an bɛɛ lajɛlen ma fara ɲɔgɔn kan o kɛra fara ɲɔgɔn in sababu ye a kɛnɛ kan min ye a ɲɛmaa ye Lucien Keita ale ye kuma min fɔ fara ɲɔgɔn in senfɛ u filɛ. Nin kɛnɛ in ye sewa kɛnɛba de ye anw bolo a diyara an ye kosɛbɛ parce que n'a fɔra musow du jujɔnw de don n'olu welela ka na muso danatigiw ka na kuma danaya ko kan o bɛ bɛn de ko fɔ o bɛ jamana basigi de ko fɔ o bɛ fɔ ka bɛn ani cɛlabɛnni ɲumanw de ko fɔ donc n'an welela kuma o kuma nin kɛnɛ kan anw femme catholiquew ni femme protestantes ani femme musulmanes an bɛɛ ye jamanaden kelenw de ye n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ diinɛ sira fɛ n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ danna sira fɛ ka kuma kelen fɔ ne hakili la o ka fisa jamana ma o ka fisa an ka duw ma o ka fisa an bɛɛ de ma o kɛnɛ sugu o ye anw sewa kɛnɛ de ye n bɛ a ɲini musow fɛ nin kɛnɛ in u ka basigi a kɔnɔ u ka lamɛn ni nafa ye u ka lamɛn ani u ka segin nin kɛnɛ in parce que muso welela ka bɔ Mali fan bɛɛ de an bɛɛ ye an ka mɔgɔ wele ka bɔ jamana fan bɛɛ fɛ donc n'an seginna an ye mun mɛn yan ni mun o bɛ jɔli kuma fɔ n'o bɛ bɛn kuma fɔ n'o bɛ diinɛw farali ɲɔgɔn kan ani diinɛw faamuyali ani ɲɔgɔn cɛ ani tolérance ani ɲɔgɔn cɛ n'an seginna an ka kɛ o ambassadrices ye an ka kɛ o cilaselaw ye an ka kɛ o kɛnɛ senumaw sigiyɔrɔw ye. Ne tun ye Lucien Keita ni tun y'ale kan ye ale min fara ɲɔgɔn kan in kɛrɛnkɛrɛnnen a kuma da a fɔra cogo min na u ye wulikajɔ min n'a bɛ sen ka bi jamana in kɔnɔna na an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ jamana min na n'o de b'an kɛ jurukunba kelen o y'a kunba ye an bɛ dugawu kɛ Ala k'o hakilila ni k'olu yakubaya n'an bɔra ye communiqué in kɔnɔna na dɛmɛ dɔ bɔra ne ka k'olu ye n'i y'a sɔrɔ dɛmɛ tɛ dɔ yɛrɛ dɛ ɲaman bɔ minɛ n'o ye poubelle ye o 8,000 bɔɲɔgɔn k'o di ka dɔ k'a fɔ du ni du gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na wa an b'a lɔn k'a fɔ nin poubelle minnu dilen filɛ ani tɔ ninnu tɛ kelen k'o kɛ a bɛ saniya kɔni ni ka se k'o sigi sen kan a dili kɛnɛ kan maa caman ye kɛ nisɔn yira fo ka taa bila mairie cakɛdaw ni cakɛda minnu ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛra saniya yɛrɛ ma ninnu bɛɛ lajɛlen u ka nisɔn yira sira minnu sɔrɔ a kɛnɛ kan olu filɛ. Fatumata Kulubali a nafaba de b'an kan an bɛ ɲaman k'a kɔnɔ ɲamanminɛnw b'an bolo mais nin poubelle ni ɲamanminɛn dɔ in tɛ kelen différence caman b'u cɛ vert
jeune futeli ni manaw be do kono buji ni to ni nyama munu ye nyigine wulu be do to jigi ke ta balabu seba be sania améliorer mana nunu nyama nunu flani souvent nogo bana aban kisi quoi nan sera ka bla nun kono kanye vraiment jaranye yere di arab na amine kanye na la sona folo am be ta ke bargon kono nyama chelo mana na dro ba ke nu ya ke dro nyama mi bondu mana ni ngona kona fermele nu ngo sania abdamne anga gawo kono folo nyama nan be ka di sabare do adi kungo mo chuko na buseka nyama nun bo nyokona ka nyama nun bo chuko na chuko na buseka nyama nun na bo nyokona ka sika fere ka sika musaka solo la musaka musaka sababu buseka bi musaka do ntala o ekele la ni do fene jume o e chuko na anga sika buseka la dia chuko na ka sabu ke ni nyama nta nyama be ta ka fere na ni nyama na ba ile na sababu abanga dugulo be sania le sababu kina sisi asigira ne projet tako folo adamera masikalo temene anga sansa barike donc sansa ben kona na ni ga kina shekina mun barka nyama ni tuye amado kanyi afrato mina projet mi flene asura be sigida nyeta kasega sania ko fo ala ka sabati namborai me projet were mi be ni asuro sigira 5 million mugana ngave ko do akoda fe jagul meno wele ko sigida la kana ka wulige jawke ferebale ni kasega tige kala segew o wulige jaw be sega keto mina ni kasega yoro nyini kasega lu ko palmbalo na mau singoro mau be sega lafiya to mina kasega barake bawo ni ga yoro nyini kasega bara ere kasega sabato yoro ulai Isa Traoré kaise o nyama ya le ale kuma min fo kenega ufle yoro anya e ka fo barambe ka kono abse kanani gelado e population ma parce que ube galado de ke ji segere be jigi abe ka ta jigi kanivo mun kono e nako ba dawlola nako mo ube ji de ta ka nako sonai donc abse ka problème na se population bema neni ga équipe entra visiter ke kaye ka fo vraiment ni mai commune 5 moma donc ani association anu jera anu ye nyon dalaje ke anu ya kilma yelema ke an bena ko dokan c'est en ce moment né ici nga équipe bureau là ka projet ici senga ka nyasi ambassade là we galado ne ke kwa cha mgombe abe mgo keme sabu mgo keme nani bo na fora o jino ko be yoro o bala fo flana jiko gela bula doni parce que sato mbulo ateji la di ko sobe o bala nyengen ko problème be o be assainissement anyulu be de jatemna ka ke projet bakele Isa Traoré tueli kanya fora choko mina de benya min fleni ya soro liga jam be sena ka jino ne ko bo mau singoro bana amse ka kisho ma choko mina ya kumba la ka klene ka yakba na mborai me lo jurato krene munu be ni noro dugal be ka bulu ka yelima lulu ka je kulno mawe ayirla kafo olu yere kimeni do be singa ni kimeni ubike jamana fe olu jore muye anu be baraw ke keto jumene ani jamana reke maga wuli ga jumene taganya suma olu yere ka wuli ga keleme muye ka nyesi jamana ko yere ma o borani ko nyefo o kuma jabere ka ba minda haji bari do ko be chogo de ale bo nyefo ay angalabe sujet bakuruba kelende comme ani mun ni problème to ka yella abe sujet kelende adafara muye doron ni sujet nana salle l'examen kono sujet dalelen ko fe donc sujet bena ka transcrit ka adapter écriture braille pour que mun nuti yeli ke olu ka se ka sujet sur format la format mun nu bi se ka kana ka composer sinon abe sujet kelen sujet be choisi au même niveau on kada ni état rep se ka disposition ta même au niveau centre d'examen des concours la ka machine do ni ka plan ni ka mo spécialisé len do ni mais pour le moment on va que tu ni sujet nana na transcrire là ni R fla de kara na ka transcrire au R fla au luka composition barabe damné à partir de la transcription au krefe fana tiers du temps be na ba fo ni R sabado no de épreuve R keleme fara lukun pour que wase ka sujet traité kanya correction bara o be chuko mna ni examen rebe bana chuko kuma mna sans des examens de concours lu ni imago beto en contact pour que ni sujet ou be banen ko fe ou be réceptionner ko fe lu fe o wele bla ama ame mo chiuma pour igata ka sujet mun transcrire l'embra ni mo composer o kan donc demson nga composition ko ta ko transcrire 600 écriture la mun ni mun ba projet o lu be se ka écriture mun kana no e ka bo bara la ka ke écriture ordinaire professeur de do enseignant de do mun ni déontologie bula abe fouye ou formation ne soro enseignant to be former ci na donc o éthique te problème en me formation mun du madro o braille donc on va transcrire avec les fautes au cité problème o koni o enseignant re ka éthique re je pense que amanga école de formation fo la pense que garantie pour le moment problème to la oni école karamogo de mun ni état yu di ama ni ambo former drone e braille la mun nu ye kalanke état ka école karamogo former yoro la état de bu bla kana me formation du madro e ka u kalan braille la jasa wasi kan bara nke kanya état bu bla kana enfin ka se enseignant fa me ambulé à 99% état de a di ama
donc état b'a dama état de b'u sara an kɔni bɛ mun kɛ o ye k'u former baara la comme pour le moment o possibilité tɛ état bolo o bɛ anw dɔrɔn de bolo n'u nana an b'u former baara la jasa u ka se ka an ka denmisɛnninw ka kalan sabati an bɛ disposition ta parce que ni examen surunna an bɛ centre des examens de concours écrit c'est le lieu k'u fo ka ministère de l'éducation fana fo pour que u k'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw de bɛ togodaw la minnu ni lujura b'u la u ka ɲɛyan fan fɛ donc olu ka ko fo ka jateminɛ k'a la k'u bɛɛ bila u ka na examen kɛ yan nɔ maintenant il se trouve que défaut ni bac dɔrɔn tɛ IFM la minnu bɛ yen yɔrɔ ninnu na o sujet bɛ ni maître minnu bɛ IFM na olu b'o o fɛn dicté olu kun déjà u b'a sɛbɛn u bolo la donc u b'a transcrire ni fɛn banna ni examen banna u b'a bɛɛ bila ka na centre des examens de concours la yan pour que ka se ka transcrire mais mun ye bac ni DEF ye le plus souvent an b'olu bɛɛ bila centre kelen na pour que transcription ka se ka nɔgɔya an b'an profiter ka centre des examens de concours mɔgɔw fɔ ani ministère de l'éducation parce que bac tɛmɛnen u sɔnna ka sujet transcrit à l'avance donc an ka denmisɛnninw ye sujet sɔrɔ en même temps que les autres mais an b'a bisikiya u ka se ka kɛ continuel ye pour que stress mun bɛ yen stress ka se ka ban. ni tun y'a dibari ni tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na u bɛ wulikajɔ min na senna bi n'i y'a bila fara ɲɔgɔn kan den kɛrɛfɛ u ka se ka kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ i ka dɔn k'a fɔ jurukuba kelen na kow taa cogo la ni kimɛnniw bɛ kɛ kalanw kɔnɔna na wulikajɔ minnu bɛ yen n'o ye lujurataw n'u kan ka bila u ka hakɛw kɔnɔna na u ka jate kɛ minɛ wulikajɔ minnu bɛ ka kɛ n'o bɛ ka kɛ ka dɔ fara kɛta kɔ yakuba bɛ dugawu kɛ ala ka tila ni ka yakuba n'an bɔra ye min ye festival ba dɔ min bɛ sigi sen kan kɛrɛnna muso denmisɛnninw minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ kɔlɔlɔw sɔrɔ bɛnganiya wale hakumu kɔnɔna na ka se ka wulikajɔ kɛ o tɔgɔ la festival min n'a bɛ sigi sen kan a lancement baaraw n'i y'a sɔrɔ a dayɛlɛli baaraw olu bɔra ni ka sigi sen kan ka se ka kunnafoniya wele ni ka ɲɛfɔli k'olu ye a kɛnɛ kan Siri Kulubali tun bɛ yen an tɔgɔ la ale ɲininkali k'a ko ɲɛma na Abubakari Kamara a ye kuma min fɔ u filɛ. festival sigi kun a yɛrɛ tɔgɔ consomne les voix elle an jateminɛ kɛ an ko ko wagati sera an ka muso denmisɛnninw u ka hakɛ sigi ma cogoya dɔ la. Donc, an ka festival a bɛ surtout VBG de kɛlɛli la pendant les 16 jours d'activisme n'olu kɛ chaque année ka daminɛ 25 novembre la ka taa don 10 décembre la an ka festival nin a ye an san saba la chaque année an b'a kɛ o kɔnɔna na ɲinɛni salo ni ɲɔgɔn cɛ surtout an ye application dɔ bila n'a bɛ télécharger iPhone kan n'a bɛ télécharger Android kan o application ni mɔgɔ y'a télé n'a tɔgɔ ye kana kunba na donc bɛɛ bɛ se ka télécharger n'i y'a sɔrɔ dekun dɔ b'i kan i ka hakɛ fan fɛ n'an b'a fɔ o ma droits humains ou bien n'i y'a sɔrɔ ɲangata wale dɔ donc il bɛ se k'o témoignage kɛ donc o témoignage de kɔnɔ an b'olu de ta olu de bɛna kɛ an ka base projet dɔ bɛ kɔnɔ fo ka se compétition nationale dɔ ma ni an bɛn'o kɛ duguba tan na donc olu de fana bɛ former ka na n'u ye Bamako donc o champion bɛ affronter mais maintenant an bɛ process la min dara n'o ye kiri ye o kiri basé no témoignage minnu sɔrɔ mɔgɔ minnu déjà témoignage kɛ an ka application kan donc process la min basé no to ka histoire de k'a kɔnɔ. ni tun ye Abubakari Kamara ni tun y'ale kan ye u bɛna wulikajɔ min kɛ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan dɔ wɛrɛ tɛ dɛ ka lafaamuyali di maaw ma min ye ka dɔn k'a fɔ fɛɛrɛw ye olu bɛ se ka tigɛ cogo min na ka ɲɛsin musomaninw waleyajugu bɛ ta ka ɲɛsin o karagɛ waleya ka se ka fu siri u danna an bɛ dugawu kɛ ala ka tila ninnu ni k'o yakubaya n'an bɔra ye sini o ye sibiridon de ye n'i y'a sɔrɔ u bɛ bɛn kalo tile 14 ma u bɛna kɛ faraɲɔgɔnba ye dugawu kalanba an ka jamana ye dugawu kalanba min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a bɛna sigi sen kan Sirakɔrɔ nɛgɛtannakaw fɛ olu ka alimamiba min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Matuma alimami denkɛ Mohamed Traoré ale n'a ka maaw u bɛna faraɲɔgɔnba dɔ kɛ ni ka se k'o sigi sen kan ka se ka kuranɛ kalan dɔ kalanso min ne u bɛ wele ko Fatumata Zara u n'a tɔgɔ dalen b'o la muso kalanbulon dɔ u fɛ wa ni Ala sɔnna ma sini u bɛna kalan dɔ sigi sen kan ka kuranɛ kalan ko sini muma bɛɛ lajɛlen don a bɛ daminɛ kabini sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 8 waatiw la fo ka taa wulada fɛ fitirimagɛn u bɛɛ lajɛlen bɛna k'a kɔnɔna baara caman bolo dalen b'u fɛ k'a dɔn diinɛ yɛrɛ mun ye zikiridalaw bɛna y'a kɛnɛ kan karamɔgɔ camanba bɛ minnu bɛna wajibiw ni laseliw kɛ ni Ala sɔnna ma sini Sirakɔrɔ nɛgɛtana ni maa min tɛ yɔrɔ in yɛrɛ dɔn n'i sera Sirakɔrɔ énergie ma i bɛ tɛmɛ o da fɛ dama k'i ɲɛsin sugu ma e ka ɲininkali kɛ i bani k'u ka yɔrɔ yirila n'o ye Matuma alimami denkɛ n'i y'a sɔrɔ o ye imam Mohamed Traoré ale ka misiri ye yɔrɔ in i b'a ye n'i kun dara sugu yɛrɛ kan ka ban ko maa ti yɔrɔ in ko fiye bilen o tuma an bɛ dugawu kɛ dugawu fɛn bɛna k'a kɔnɔ n'i y'a balalen fara ɲɔgɔn kan jamana in basigi na lafiya min b'a kɔnɔ yarabi ala k'o sabati ni Ala sɔnna ma an yɛrɛ bɛ y'a kɛnɛ kan Ala ka kunjɛ hɛrɛ ni baden na ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ n'an bɔra ye an ka jamana kɔnɔ na bi maa minnu bɛ olu bɛ mankutu kɛ radio la an ye i ka dɔn k'a fɔ ɲininkali kɛ karamɔgɔ dɔ la an ka lamɛn. Ne ye Alhaji Saki Mama Kumu ye n sigilen bɛ Muntugu la Jalakɔrɔbugu n ka Zaviya la n bɛ baara kɛ yen de. Mama Kumu nin waati in na an ka jamana kɔnɔna na cakɛda min ka baara ɲɛsinnen bɛ radio ni télévision ko ma n'o ye Haki olu y'a yira k'a fɔ fura feereli ko k'a bolo ka radio la o hakilila min taara e y'a bila minɛ jumɛn kɔnɔ. N'u nana ne nin hakilila ye ne t'a kɔnturu la ni an bɛɛ kɛra tiɲɛ baarakɛlaw ye a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲa. N'a fɔra k'a fɔ k'o baara ninnu bolo kɛra yalima aw bɛna se ka baara wɛrɛw sigi sen kan wa. An b'a kɛ adamadenw ka hinɛ de kama mɔriya yɛrɛ yɛrɛ kɔnɔ
wallahi hal ni din jorate fu chene ma indakum yanfadu wa ma indallahi baki ni ni gino do wallahi bi balo hera la iti shiri mala iti ngalon tege maye iko ite son plus ma nga yere nye bala mo choma be no fa ko da do bi wolo da no e das gudme ablay o ko nunu anti uru toyi minu bi se maya uru ba do minu do nanka o ba do nero kon wolo anga anda pan o yere nku an kamana gona family kana sigala est ce que donne bi jamana ngono ble wallahi ablay dana mi be kamma kanga se ki jabi donne ti se ka banfu ifla ka da minu fo abe ala dugulen tokodi wallahi nati fe kan da do wulade doni ye che ala kan ke chen barakelo yidro gele be mo ka koju fu mo do digila yere tikera est ce que moria be se ka ulu tigu digila misal mi mula ku bwa mene kono wa abi fo ala de ma ya samadu wallahi ni ye jigi seme ala bi jigitu manufin ka gele yayi kuma dola ni ma se ka sababu ma o de bi sebe note ni ye manufin ka ko nyanyini ka sababu nyini ka ala toku gusa ye mina dolo bita ibo ke abi kedi moriya siga fofo itala ire ka foje mado kamana gone blasara anya yitika solu manga karamo ni shiraka irana ka fo olu modo be munu be ni vujigila msera ni to fo makala obe be ama kuswa ke mo daleno nga kumolo ablay nane e kan nin kumai nga mamma go nyata do bi kofe dona nata o tigu yere na fo ka soro na date amanka e ka fo na e karsaketa mo bolo min tinye ka ke kanya ayo chamanke e ablay alati dese fena koy adama de kana fenke min bi bokolo lagusi abina maloyadi an kalana dugu mina ana wila karamogo minun bolo faki sa itike ngalonde kalai ere e bi barake tugudi nabi lagalike adungare bi mbolo na baki yere nyaba la fleni jamana mbela bi abi ma min bolo ma fa tende ma bina de bolo bi na ba ken kolosi na ba ken leskara yusufe ka lagalike moriya tita fiki nyaye ki koy ni ye ko lege ni ya don ne bi se ka ko minun dila ne bi do oro la mboke ni ya don ti se ka minun dila mba fa nga sababu ti nyom bulo misira duma ne bi baraka ni hukumu de kono do ba fo dana ya be soro karamo mununga ko ga woru ga chande ma digla tigele ka kla ka fen voye mimbe no ba bulo na to songa na karamo fi aw munumbe ni to ba bala ko do be ko abu fo mo we ebe mfola ne rani o karamo sugu ti be fantan na lendo efe nyaji ba nyana setai ka warba da ku ne rebo karamo sugu kele moriya kunde ma minu ni nyaji be siu mo ebu nyaji che min kadi ne nga nyana ma kono mama ko muye ni ko indla nabi wasoni odi naga limora kelen kono mali ko ko adonendo 73 22 22 0D ni min ko doneti tien na ba yiri la ko tien ditu ni ye setita ibi 3 ta ibi data sienfla ka segi ka data sienfla ka sora ka 0 ta ka data winga limora atifali nere de bata parce que ni mawe dana ya de ka ibi dana ya barake kuma de ka gelem manon da Abdoulaye Coulibaly na chaman fo ni min ko doneti tien na ba yiri la ko tien ditu etwe mama komoni twali kanye muntugula na be jela korobugu aya fanye tkomina ko ale ka barakelew ko mado de bisika nya fanye aye barake mamune kulu do na kuma ka soro kuma madale ale tina kuma ka o shira do ni wati na ubambulo ya o shira do na kani yere nya fo mama komoy barame kale aba nya fanye angalame nana baraka dalla bi ni boya nya ina ni bari ko anya la di no da na ma nya ni bari murge mali be ni nyangu murge fo mali be ni bozo murge ni nyangu ti mali be ni bulu ni tarafo buguni murge no fo mande ni yalla ni ko murgo re ni mo wa wado mo mo ko mo ngandi ni me chen ni ta murge re family adai ni mona ma nya ni ta murge re family nga be no ko ba ko chen dal ta ba ko mo bi sa ko bo bi fe be bo atinya mo teni ni tu shira do kanye na ya yira ka fo mama kambo ale dara yoro la gastro ale deselendo kwa yiri jalan kaka yiri kene ya lenyena ni chen no sabateranga jamana kona na nyeta ubilla sabati nyana munu fole flanchira wala ne nyana ubike abike tabawe ma chama luka doka fo doni koni ali big kise ba jamana kona ubika bara ukete ko mena ubika kete ambe dugo ke ala ken nyana u ni kan nun taya kambla chen sraka na mborai amita jamana ko kana na jagari aduma mumbe bolo bi folin tanu amalla se alam baga bela jenima akram ko ka yamra ko nana anga jamana ko kuna fonu ba damine ameriki l'américain ka jamana yema Joe Biden ka beni kunu alamisaye aye yelema do kasola de ma bakileni keme duru bonyongo ka kasola ku ka horoya ka tila ka yafa kasola de ma bisabani kono do dowerew ma minu kun jalakilen bɛ
kojugubakɛlaw la minnu kun tɛ sariya kɔnɔ. N'an bɔra yen an bɛ taa Niger jamana kɔnɔ. Niger fintigilakaw bɔra ka laseli kɛ ka bɛn ni kunu alamisa ye ko banbagaci wale tigilamɔgɔw ye bingani min ta ka ɲɛsin Châteauman dugu ma tarata don tɛmɛlen ko kunnafoniya dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ k'a ka ca ni surasi ma 91 minnu bɔnɛn'u ni la. Niger fintigilakaw ka fɔ la ko o kunnafoni in tɛ sababa ye k'o ye kunnafoni langolo ye. U kɔni y'a yira k'a fɔ k'a kɔni kɛra sababu ye ka maa 10 k'olu bɔnɛ u ni na ka maa 7 dɔwɛrɛw k'olu jogi kosɛbɛ Niger sodasilakaw la. Nka u kɔni y'a yira k'a fɔ k'a ka ca ni maa 26 ye minnu kɔni ta tiɲɛna banbagaci wale tigilamɔgɔw la. N'an bɔra yen an bɛ taa Tinisi jamana kɔnɔ kurundafiri dɔ kɔni kɛra araba sufɛ ka dugu jɛ alamisa la min kɛra sababu ye ni maa 9 bɔɲɔgɔnko kɔni bɔnɛn'u ni na ka fara maa 6 dɔwɛrɛw kan minnu kɔni tununnen don nin wagati in na. Wulikajɔw kɔni sen fɛ tɛgɛ sera ka da maa 27 ɲanama kan. Hali bi wulikajɔw kɔni bi senna walasa tɛgɛ bɛ se ka da maa tununnen ninnu kan cogoya min na. N'an bɔra yen an bɛ taa Senegali jamana kɔnɔ. Ka bɛn ni araba don tɛmɛlen ye sirabaga kasara dɔ kɔni kɛra Senegali jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Senegali dugu min bɛ yen n'a bɛ wele ko Matumu. A yirala k'a fɔ ko ni kasara in kɛra sababu ye ka maa 3 k'olu kɔni bɔnɛ u ni na ka maa 2 dɔwɛrɛw k'olu kɔni sɛbɛkɔrɔ jogi. Wulikajɔ kɔni kɛra walasa ka taa ni maa banalen n'u ye kɛnɛyasow la. An bɛ dugawu kɛ fɛn min ye bɛn ni basigi ye hali bi Ala k'o sabati Mali kɔnɔ ka fara diɲɛ jamana wɛrɛw kan. An karamɔgɔ an ye min sɔrɔ jamana kɔ ka kunnafoniw la ni k'olu la kumaba dɔw ye. An cɛ jagariya dunya kunnafoniw ɲɛna an ka jamana ka se diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma Ala ka basigi badabada ni k'o sabati.